Foliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na fiɲɛ suru sira fɛ nin waati in na min ye Bamakɔ kɔnɔ Sikaso kɔnɔ Segu kɔnɔ fo ka taa Gawo ani Tɔnbɔkutu an ka foli b'aw ye nin waati in na ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na min kolosolen b'an na an ka bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Joliba FM ani Joliba TV an ka foli b'aw ye kokura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbine fɛ walasa an ka se ka kuma jamana ko kan donc o siratigɛ kɔnɔna na nin waati in na min ye an ka maa wele o tɛ maa dogolen sabula ni ko jamana in yɛrɛ wulikajɔ olu ka wulikajɔ bonyana walasa jamana in basigi ani min ye cɛmancɛ faga in o bɛ se ka sinsin cogo min olu ka wulikajɔ o kɛra o kɔnɔna na kosɛbɛ sabula min ye u ka baara ye min wasaden bolo baara fana ye o y'o baara kɛ sabula o donna Mali fan 14 bɛɛ walasa ka se ka jamana bɛ ka mara ni hakilina min ye jamana bɛ ka taa ni sira min ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛ jamana ka don da min fɛ o ye wulikajɔ caman kɛ o la donc aw yɛrɛ y'a faamu déjà k'a fɔ min ye an ka président min ye Useni Ouattara ye ale ye COREMA ɲɛmaa ye wa a bɛ wasabulon kɔnɔ min ye CNT ye a ye min ye commission défense ni sécurité fana vice président ye ale de b'an bolo kɔrɔ walasa an ka se ka masala ko minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ nin waati in na waati min sumana ka di an ma ɲɛmaaw ma voilà i ni su. An su Tɛnbine. An y'i wele i nana wele kan jaabi vraiment o diyara an ye. Sabula an b'i fo la sanga ni waati in na an kunnafonidilaw mago jɔra aw la a b'an bisimila ka kunnafoni d'an ma hali n'a y'a sɔrɔ ko yɛrɛ bɛ jamana kun kan aw yɛrɛ bɛ kunnafonidilaw wele walasa ka se ka maaw hakili sigi an b'i fo o la kosɛbɛ san'an ka don babu kɔnɔ dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaaw ma surtout ani koromatendenw ma nin waati in na. N bɛ foli daminɛ aw yɛrɛ la an ye wele a diyara an ye n bɛ i fo n bɛ Joliba TV ɲɛmɔgɔ ni a baarakɛlaw bɛɛ fo n bɛ COREMA cɛ ni musow fo bi yɛrɛ an ye délégation sɔrɔ ka bɔ Ɲɔrɔn du Sahel voilà frontière min bɛ yen n b'a dɔn ko Kirikoro u nana u kungo fɔ bon généralement an b'o ko sugu kɛ quoi donc n ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ ye. Ok d'accord. An bɛ tasibila kɛ ka taa maa fɛn fɛn tora Mali ko la Ala k'u bɛɛ dayɔrɔ sumaya. Kosɛbɛ. D'accord foli diyara an ye yani an ka don babu kɔnɔ an y'olu fɔ an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma minnu taɲana nin événement nin kɔnɔ civil fara militaire kan surtout kɔsa in na min ye bateau ka taa lere nin yanfan ninnu na an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin ninnu bɛɛ ma nin waati in na donc an bɛna don babu bɛna daminɛ ni min ye yɛrɛ fɔlɔ an bɛna daminɛ ni waati in kɔnɔ semaine kɔnɔ an y'a ye min ye Mali Burkina ni Niger olu y'u bolo don gafe dɔ kɔnɔ ko charte Liptako donc an y'a ye Liptako wuruma yɛrɛ tun bɛ ka kɔrɔ nka waati in na ni jamana saba y'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka ko dɔw sigi sen kan ka kɛɲɛ ni lakana bunako kan an bɛ se ka fɔ sisan parce que waati min a tun yira ka fɔ CEDEAO tun bɛna na Niger attaqué Mali ni Burkina farala ka yira k'a fɔ ni Niger attaquera a kɛra komi i n'a fɔ se kɛra ni jamana filaw bɛɛ ma a kɛra kuma ye ka kɛ communiqué nka n y'a ye nin waati in na e kɔni nana kɛ gafe maaw b'u yɛrɛ ɲininka min kɔnɔ nin waati in na an b'a dɔn G5 tun sigira o G5 hali n'a y'a sɔrɔ Mali kɔni tun ye retiré Niger Burkina olu bɔ o kɔnɔ o jɛkulu kɔnɔ k'a fɔ jɛkulu wɛrɛ kana sigi min tɔgɔ ye ko Liptako min bɛ jɛ ni ninnu jamana saba ye fɔlɔ nafa jumɛn de bɛ nin bolo ɲɔgɔn ma ni jamana saba ninnu e yɛrɛ ka kɛɲɛ ni lakana bunako na yanni an ka se G5 ta ma. N ce ka ɲininkali la an hakili la n'i y'a mɛn ko Liptako groupement an ka ɲɛfɔ mun nana n'a ye Nations Unies ka commission économique olu de ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko nin yɔrɔ in na nin dugu saba in Mali fɛn o tuma la Haute Volta kun don ani Niger ko an jɛlen don nin yɔrɔ in na n'i y'a jateminɛ fɛn na kilomètre carré la a bɛ taa kilomètre carré 370 000 kilomètre carré comme ça fɛn minnu b'a kɔnɔ n'i y'a jateminɛ a dugu jukɔrɔ fɛnw ani sɛnɛ min bɛ se ka kɛ yen ani jɛgɛ minnu bɛ yen ko a barika ka bon ko donc na an saba an bɛ se ka jɛ an dugu saba ka jɛ ka se ka yɔrɔ baara ko nafa bɛ kɛ dugu saba bɛɛ kan o kɛra k'a sɔrɔ Ala ka hinɛ u la général Musa Tarawele o tun bɛ yan général Sangoulé Lamizana o tun bɛ Haute Volta ani Amani Jori o tun ye Niger président ye donc décembre kalo tile 3 1970 olu de y'u bolo nɔ bila ka créer tan donc fɛn kura tɛ Liptako groupement fɛn kura tɛ depuis o tuma na a créera bon après kɔsa in na a bɛ san 6 ɲɔgɔn bɔ
u ye a texte lajɛ tugun parce que u ye autorité intégrée du Liptako Gourma ka essayer ka an bɛ se ka baara k'a kɔnɔ cogo min na mais bibi in na ni nafolo b'i bolo n'a ma lakana a man ɲi parce que mun kɛra o y'o de yira an na n'i y'a ye gɛlɛyaba nana an dugu saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɔra o de la u y'a tɔgɔ da ko zone du 3 frontières pour que ka mɔgɔ hakili siɲɛ dɔrɔn sinon Liptako Gourma in de gɛlɛyaba nana yen de mun ye gɛlɛya don parce que a tuma la an kun ye a lakana kalifa kosɛbɛ Takuba ani Barkane de ma donc tubabu de ma donc olu de y'u to yen lakanabaliya nana bugun ye kosɛbɛ bon bɛɛ b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ tubabu faransɛw ka koloni kɔrɔ ninnu bɛɛ n'a fɔra dɔrɔn ko pétrole dugujukɔrɔ nafolo fɛn ka ca yɔrɔ yɔrɔ ne u tɛ k'a baara tuma min na u bɛ gɛlɛya de ta ka se yen yɔrɔw ma pour que mɔgɔ wɛrɛ kana taa baara donc olu ka politique do ye ni an t'a baara ni an mɔgɔ ma se a baara ma ou bien ni a baara musaka ma k'an bolo ou bien fanga ma k'an bolo ou bien a ɲɛci ma k'an bolo donc an tɛ mɔgɔ wɛrɛ to yen k'a baara o de la u nana ni nin donc an y'a jateminɛ sisan jatigɛ waletigiw terrorisiw u bɛna attaque kɛ Mali la u bɛ boli ka t'u réfugier Burkina ou bien u bɛ attaque kɛ Burkina u bɛ boli ka t'u réfugier Niger u bɛ attaque kɛ Niger u bɛ boli ka n'u réfugier Mali la donc nin yɔrɔ saba in na nin de tun bɛ ten o de la an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a miiri nin yɔrɔ pour que k'a lakana an ka a jateminɛ fɔlɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye n'an kɛra kelen ye o tuma an n'an ka golomasiri tabaga an bɛ se k'a yɔrɔ lakana parce que ne nafoloba b'i bolo ne fanga t'i la pour que k'a lakana dɔ bɛna b'i kan tuma bɛɛ voilà. Ok, i bɔra k'o fɔ n'i ye jateminɛ kɛ an bɔra k'a fɔ n'i ye nin jɛkulu ninnu jateminɛ ni jɛkulu ninnu sigira est ce que an bɛ se k'a fɔ ni jamana saba in fana ka kɛɲɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka min ye terrorisme kɛlɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya min Mali kan o de bɛ Niger kan o de bɛ Burkina kan o dun an bɛɛ tun bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ ko G5 o fana miiriya kun sigira mɛ walasa ka nin baara sugu de kɛ hali n'a y'a sɔrɔ o ma se ka ɲɛ sɔrɔ ka kɛ ni musaka min kun kan ka kɛ walasa k'a fonctionner mais nin waati in na o n'i ye nin bɛɛ jateminɛ est ce que an bɛ se k'a fɔ ni jamana saba faralen ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye bi G5 kɔni an bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ cɛ dɔ bɔra an bɛ fɔ ko G5 quand même est mort de sa plus belle mort. bon G5 sara a mɛnna mais n'i y'a lajɛ danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ G5 a ko nana Faransi de y'a miiri Faransi de y'a don ba la donc a tila k'a tɔgɔ da G5 mais ale yɛrɛ tun b'a kɔnɔ hakili a tun kan k'a wele yɛrɛ G6 o de tun ka fisa a musaka ko k'a bɛɛ bila a tɛgɛ kɔnɔ même a fɔra ko ka musaka mun dalajɛ ko walasa an ka golomasiri tabaga G5 de u ka fara ɲɔgɔn ka taa kɛlɛ kɛ o musaka tun tɛ ka sɔrɔ Mali kɔni tun b'i ta sara mais même dugu minnu tun y'an dɛmɛ comme Arabie Saoudite san dɔ la n'u tun ye dollar wari miliyɔn 200 ɲɔgɔn ci a tɛmɛna Faransi trésor la Faransi trésor y'a bloqué a ma di i y'a faamu donc nin tun kɛra ko ye dɔrɔn k'a essayer ka lakanabaliya k'a sinsin tugun instrument de tun don Faransi tɛgɛ kɔnɔ mais Mali kɛlen k'o faamu comme u y'a ye Mali an ka yɛrɛya ka d'an ye cogo min na an de tɔw an tɛ fɛn kɛ cogoya kelen na o de la a fɔra tuma min na ko ka G5 parce que a fɔra k'a ɲɛmɔgɔya a bɛ fosi ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ de k'a ka di an ma tuma min na u nan'u ban an b'a kɔnɔ u m'u ban an ka wari la an ka action na u m'u ban mais a fɔra ko k'a d'a ma tuma min na u hakili jiginna o la ko ayi ko an ka président ma élu k'a tɛ se ka d'o ma et pourtant a dira a tun bɛ président min bolo n'o tun ye Mamadi Idriss Tchad président n ko coup d'état de nana n'o ye donc ba ka fisa ba ye y'a dɔn o ye ko ye dɛ donc n'i y'a lajɛ depuis yen yɔrɔ la o de la an ka président ko an k'an fosi ka bɔ a kɔnɔ parce que an ka hɛrɛ foyi tɛ et puis n'i yɛrɛ tun ye G5 lajɛ mɔgɔ min yɛrɛ tun bɛ se ka kɛlɛ k'a kɔnɔ kosɛbɛ a tuma la o tun ye Mali ye ani Tchad généralement olu de ka cɛbaden tun bɛ se ka kɛlɛ k'a kɔnɔ tuma mais an kɛlen k'an fosi ka bɔ a kɔnɔ ne hakili la depuis o don o ye G5 ko bannen ye G5 n'a wulila a bɛ se ka wuli Faransi de ka intérêt kama dɔrɔn a tɛ wuli an ka intérêt kama mais n'i ye Liptako Gourma lajɛ mun nana kɛ sisan alliance AES ni alliance des états du Sahel Faransi ka miirina tɛ an yɛrɛ de ka miirina don donc an ka président saba ninnu de y'a miiri
u yɛrɛ de y'a baara kɛ u ma faransi da dɔ la u ma dunan da dɔ la u yɛrɛ de y'a miiri u yɛrɛ de y'a signé donc i yɛrɛ ye fɛn min miiri k'i ka miirina don a kɔnɔ ka tila ka a don ba la hakili la o fɛn de bɛ barika sɔrɔ ka tɛmɛ ni mɔgɔ wɛrɛ nana n'a ka miirina ye k'o sɔrɔ i bolo. ok n'i ye nin bɛɛ jateminɛ lakana bunako kan bi an bɛ se k'a fɔ kow bɛ ka gɛlɛya nin waati na an y'a ye surtout bateau min tun bɛ ka taa min ye Tombouctou bateau ye an y'a ye o bateau fana nana kasara sɔrɔ sira kan civil caman bɔnɛna o nin na ka kɛɲɛ ni o ko ye nka o ko in yɛrɛ bateau surtout bateau ko in yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ kamana gan nin ko in bɛ se ka kɛ cogo di est ce que an bɛ se k'a fɔ ko bolo wɛrɛw bɛ nin ko in kɔfɛ minnu bɛ fɛ ka Mali i tɔgɔ bɛ Mali mankutu tiɲɛ ka kɛɲɛ ni nin baara sugu ninnu ye. I ka ɲininkali a jaabi b'o kɔnɔ yɛrɛ jaabi bɛ ɲininkali in kɔnɔ bolo wɛrɛ de bɛ nin ko kɔfɛ i kana siga yɛrɛ mɔgɔ tɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ ko an b'a dɔn ko an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na an b'u dɔn terroriste minnu don hakili la a dɔw fana ye maliyɛn denw ye n'i ye bateau in lajɛ a dɔw somɔgɔw tun b'a kɔnɔ dɔw fa kɔrɔkɛw bien balimakɛw kalimakɛw ninnu bɛɛ tun bɛ bateau in kɔnɔ donc bateau tɛ ye kɛlɛkɛ fɛn ye bateau in tun ye mɔgɔ ta ani bagajiw passager don ani ka bagajiw ta donc i tɛ se k'a miiri k'a fɔ ko bɛ taa kɛ fɛn ye mɔgɔw bɛ t'u ɲɛsin fɛn min ma ka kɛlɛ kɛ o de la n'i y'a jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin bɔra ko kelen dɔrɔn de kama tiɲɛli dɔrɔn tiɲɛli ka essayer ka malidenw dusu bɔ ka essayer ka malidenw kɔ don u ka fɛn na golomasiri tabagaw la ka essayer ka a bila an kunkolo la k'a fɔ ko an ka golomasiri tabagaw dɛsɛra k'u tɛ se ka lakana kɛ parce que même dɔw ye ne wele est-ce que nin kɛlen u t'a fɔ ko bateau kana taa yɔrɔ la tugun non o tɛ se ka fɔ i yɛrɛ tuma dɔ la même Amérique filɛ Europe filɛ terroriste tun bɛ don avion kɔnɔ u tun bɛ avion exploser ou bien u tun bɛ avion labin mais o m'a to k'a fɔ ko a fɔra ko avion kana wuli tugun parce que n'i ko k'i b'o kɛ o fana bɛna n'a kɔlɔlɔ dɔ de parce que a bɛ jouer économie kan kosɛbɛ donc a bɛna mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ mais bateau in nin kɛra cogo min na mɔgɔ si tɛ se k'a miiri k'a fɔ ko bateau in tun bɛ se ka viser tan parce que n'i y'a jateminɛ bateau in a taatɔ mesure tara pour que k'a lakana mais u ye bateau nin tirer ni fɛn min ye u y'a tirer yɔrɔ jan de pour que ka se ka bateau tirer yɔrɔ jan tan faut que a ka kɛ mɔgɔ ye minnu ye école de guerre baw de kɛ est ce que i y'a faamu sinon terroriste gansan tɛ se ka nin bɛɛ jateminɛ ka nin viser k'a sɔrɔ tan surtout yɔrɔ minnu viser pour que ta ka k'a la joona donc c'est sûr que officiers de don minnu formera kosɛbɛ tɛ siran yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ mercenaires don minnu bɔra Europe généralement a bɛ se ka kɛ français a bɛ se ka kɛ Allemagne ye a bɛ se ka kɛ Angleterre ye so mercenaires sugu de olu de nana ka nin fɛn sugu viser k'a tirer tan sinon mɔgɔ gansan terroriste gansan tɛ se ka a tirera ni fɛn min ye olu tɛ se k'o utiliser yɛrɛ kuma tɛ k'a calcul kɛ k'a fɔ a bɛ taa sɔrɔ cogo min na parce que ni fɛn bɛ yɔrɔ jan surtout i ɲɛ t'a la ten k'a jateminɛ k'a viser a k'a sɔrɔ a ka gɛlɛn n'i ma kalan jɔnjɔn kɛ i tɛ se k'a kɛ donc nin kɛra dɔrɔn de k'a essayer ka mɔgɔw tigɛ lakanako la an bɛ ka mun fɔ ko l'armée est en train de armée bɛ ka monter en puissance pour que mɔgɔw kana da o la ani fɛn ninnu mais hakili la sisan bɛɛ bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ko bɛ se ka tiɲɛ i bolo mais o kɔrɔ tɛ k'i ye kɛlɛ perdu voilà ok mais ni nin bɛ jateminɛ nin kuma in fɔra an y'a ye o waati kelen min ye procureur kɔni ale kɔni ye enquête dayɛlɛ nin ko in kunna est ce que an bɛ se ka sigi ni mun ye nin enquête na aboutissement na n'a bɔra ko mercenaires de don bon mɔgɔ dɔw fana bɛ se ka don ka tiɲɛni kɛ dɔrɔn o waati kelen ko expliquer ka taa cogo dɔ la mais est ce que an bɛ se ka sigi ni mun ye ko enquête bɛ se ka min di min bɛ se ka jamanadenw lakana o ye fɔlɔ ye filanan an y'a ye ni nin ko kɛra droit de l'homme ko kuma bɛ fɔ min ye adamadenw hakɛ ye an y'a ye waati bɛɛ Mali armée de bɛ accuser min ye Nations Unies ni fɛnw fɛ rapport la mais nin kɔnɔna na an y'a ye hali Nations Unies ma communiqué kɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔn puisque civil ni musow ni denmisɛnninw ni maa gansanw de tun b'a kɔnɔ minnu yɛrɛ fana tun sigilen tɛ nin na maintenant est ce que nin ko in kɛra nin ko in fana tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔw tɛ se k'i jigi sigi k'a fɔ ko nin droit de l'homme ko in fana kɛn bɛ ka bila politique fana kɔnɔ ka kɛ k'a fɔ k'o tɛ ka kɛ a ɲɛ ma. Ok, n y'a faamu c'est à dire que i ye kuma laban ɲininkali laban ni mun ye an bɛ a daminɛ o de ye n'i ye droit de l'homme lajɛ kabini tuma jan an b'a fɔ
mɔgɔ min bɛ wari sara tubabu b'a fɔ ko qui paie commande la musique donc mɔgɔ minnu bɛ wari sara ninnu ye n'u bɛ taa baara kɛ u b'o tigi ka miirina u bɛ baara kɛ n'o de o ye organisation de défense des droits de l'homme ninnu bɛɛ ye parce que source wɛrɛ t'u bolo k'a fɔ ko u b'u yɛrɛ ka sara ni fɛn ninnu fɛ même n'u bɛ bɔ ka kuma duman fɔ non olu bɛ taa non e b'a dɔn e bɛ ka balo mɔgɔ min ka wari la fɛn bɛ fɛn na n'i y'a sɛbɛn mun ma diya ye a bɛ wari tigɛ i la donc o de la droit de l'homme an b'a bila o cadre de kɔnɔ minnu bɛ wari sara n'olu ko mun ka ɲi u b'a fɔ o de ka ɲi n'olu ko fɛn mun ma ɲi même n'a ka ɲi u bɛ taa ko o ma ɲi n'i y'a ye ta u si ma kuma parce que u tun bɛ ka minnu b'u sara u bɛ k'olu de lajɛ par exemple an fɛ yan généralement n'i y'a lajɛ CEDEAO mɔgɔw ani fɛn ninnu u tun bɛ k'a lajɛ est ce que France président Emmanuel Macron bɛ bɔ ka nin condamner ou bien a tɛ bɔ k'a condamner min kali ala ye ne Emmanuel Macron tun bɔra ka nin condamner i tun b'u bɛɛ ye directement u bɛɛ tun bɛ bɔ k'a condamner donc le fait qu'on ma bɔ k'a condamner u ma se ka bɔ CEDEAO mɔgɔw ani tɔw u ma se ka bɔ ka kuma parce que u b'a dɔn u ka fɛn a tɔgɔ ye musakako la u gulonnen don Faransi la ONU fana ta bɛ ten kabako don parce que hakili la siɲɛ caman ONU secrétaire général Guterres ale bɔra ka kuma caman fɔ mais n'i y'ale lajɛ fana mun y'ale ka dankan ye n'o bɛ lakana ko mission de paix ninnu kunna Jean-Pierre Delacroix o ye Français de ye bon olu dun de ye SEMA ninnu formé parce que n'i y'a jateminɛ SEMA yɛrɛ n'a brancheba dɔ tun ye MLA ye san dɔ la u tun tɛ yen tugun tubabu de nalen opération Serval natuma olu de taar'u ta ka tila ka an ka constitution violer ka maramafɛnw d'u ma ka tila k'a fɔ cogo yen yɔrɔ la olu dɔrɔn de bɛ kɛ an ka golomasiri tabagaw tɛ kɛ ni e nana e ko Mali de i wele ka na k'i kana Mali dɛmɛ lakana la hakili la n'i bɛ taa ko kɛ i n'an ka golomasiri tabagaw de bɛ taa kɛ puisque récupération yɛrɛ daminɛna kɔn na fɔ Gawo fɔ Mɛlakanu mais Kidal bɔra de la u ye Maliw bila yen u yɛrɛ jiginna yen sufɛ dɔrɔn ka communiquer sɔgɔ janfa nana yen parce que depuis Kona ko fɔ Gawo ko fɔ Tɔnbukutu an ma fɛn ye an ka golomasiri tabagaw la k'a fɔ k'u bɛ ka kojugu kɛ ou bien k'u bɛ vengeance la mais Kidal ta selen dɔrɔn sina ka bɔ ten ko ayi k'an ka mɔgɔ bɛ da ko sinon n'an ka mɔgɔ taara k'u bɛna vengeance kɛ n'u tun bɛ vengeance kɛ u tun t'a daminɛ depuis yɔrɔ jumɛn o ye kelen et puis filanan fana an n'u ka bɛnkan na hakili la an ka mɔgɔ minnu taara bɛnkan in ka u bolonɔ bila la olu de fana filila c'est à dire k'u filila u ɲinana u ka jamana taabolo kɔ dɔɔni parce que yen an yɛrɛ de y'a sɛbɛn tuma la a bɛnkan kɔnɔ accord nin kɔnɔ de défense avec la France k'a fɔ ko n'u ko an ka dan yɔrɔ min na k'an bɛ dan yen i y'a faamu bon hakili la mɔgɔ i ka jamana i tɛ se ka a lakana ko bɛɛ ta ten k'a di jamana wɛrɛ ma dɔrɔn k'i sigi o de fili y'an sɔrɔ o de la n'i y'a jateminɛ organisation de défense des droits de l'homme fɛn fɛn bi yan minnu delila ka kuma mura ko ni fɛn ninnu kan ou bien u ka expert ni n'o ye fɛn ye a tɔgɔ ye di Alutine ani dɔwɛrɛw ye parce que olu fana diminen don ko ONU na an y'a fɔ ko MINUSMA ka taa donc o y'olu ka dahirimɛ de bɔlen u la et puis ko expert minnu don u ka mandat kana reconduit an y'o fɔ mais même n'o bɛɛ kɛra quand même a kana enquête kɛ mais a kɔni ye fɛn dɔ y'aw ɲɛ la bɛɛ y'a ye a bɛ se ka kuma kɔni k'a fɔ ni mun kɛra fɛn do fɛn man ka kɛ k'a condamner kɔni même o fitinin o si ma kɛ donc o kɔrɔ de ko ninnu n'i ko droit de l'homme ni ka ci bɛ bila k'i b'o respecter dɔrɔn i bɛ fili la an b'an ka droit de l'homme respecter cogo min na komi an ka gouvernement mɔgɔ bɛ to k'a fɔ cogo min na droit de l'homme a bɛ kalan an ka golomasiri tabagaw kun d'ailleurs an yɛrɛ ka tabiya fana la an bɛ mɔgɔ bonya fɛn bɛ fɛn na an tɛ se ka gɛlɛya sugu dɔ ta ka se mɔgɔw ma donc droit de l'homme bonyanen don an fɛ yen ka sɔrɔ faransi ma fa yen ka sɔrɔ ameriki ma fa yen donc an ka mɔgɔw bɛ kɛlɛ kɛ ten de an tora kuma la ɲinan ka question fɔlɔ yɛrɛ kɔ question fɔlɔ tun ye min ye c'est juste ni ko min kɛra sisan est ce que puisque procureur ye enquête dayɛlɛ ne nin ko sugu kɛra jagoya de ye enquête ka dayɛlɛ parce que fɛn mun don mais n'i sen b'a la même san 100 ɲɔgɔn n'a a donna i sen b'a la i bɛ poursuivre il y a deuxième guerre mondiale procès de Nuremberg la enquête dayɛlɛlen don minnu minɛna olu jugera minnu ma minɛ
même kosa na ya a tɛ san 5 ɲɔgɔn bɔ Allemagne cɛkɔrɔba dɔ minɛna déjà a tun bɛ ko fɔ san 80 damadɔ la a dɔnna ko ale tun y'a dɔ ye a minɛna ka taa u bɛ taa juger donc fɛn mun don mɔgɔw k'a dɔn fɛn fɛn sen bɛ nin na procureur kelen ka nin fɛn dayɛlɛ même san 50 ɲɔgɔn kɔ n'a dɔnna ko e sen b'a la ka prévu sɔrɔ i n'i ka cɛkɔrɔbaya bɛ o tuma la parce que o b'a sɔrɔ si birinti la i bɛ minɛ i bɛ taa juger donc enquête fana a nafa dɔ ye. Ok voilà. D'accord i bɔra ka nin fɔ an bɛ lakana kɔnɔ hali bi nin waati kelen na an y'a ye MINUSMA kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ ko ka taa kabini o fɔra attaque kɔni bɛ ka multiplier nin waati in na bon caman yɛrɛ bɛ k'i ɲininka est ce que MINUSMA ka tagali de kɛn bɛ ka nin ko in bɛɛ kɛ parce que MINUSMA kan ka kanw di Mali sɔrɔdasiw ma an y'a ye u ka représentant bɔra yan a y'a yira k'a fɔ vraiment kan ninnu kɔni bɛ di Mali de ma mais an dun b'a dɔn surtout nɔrɔ yanfan in na kan caman bɛ yen c'est à dire o tun bɛ sema olu fana positionné don walasa yɔrɔ nin ka d'u ma an y'a ye Burema ta nana laban cogo min kɔfɛ le ta kɛra mais min bɛ ka mɔgɔw dabali ban waati min gouvernement bɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka terroriste kɛlɛ o waati kelen na sema fana bɛ ka bɔ ka attaque dɔw revendiquer ka sɔrɔ accord de bɛ an n'u cɛ walasa bɛn ni keleya ka se est ce que an bɛ se ka fɔ sema ka nin position bɛ kɛ sababu ye bi bi na accord bɛ bɛn ji la c'est à dire nin ye guerre daminɛnen ouvertement i n'a fɔ rébellion kura de daminɛna tuguni ani ni banbati ninnu cɛ. Bon mais accord ko an ka a ɲɛfɔ fɔlɔ parce que accord mun filɛ ta a kɛra malidenw ni ɲɔgɔn cɛ bon c'est vrai an ka gouvernement mun tun bɛ tuma u ye erreur caman kɛ accord ko in na parce que fɛn min bɛ an malidenw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn sugu dɔw bɛ an man kan ka k'a kɔnɔ an man kan ka bolonɔ bila olu kɔnɔ n'i y'a ye ka Mali yɔrɔ dɔ kun fisaya ni yɔrɔ dɔ ye nkalon kan ka fɛn dɔ ta k'a di dɔw ma dɔw sanfɛ parce que ni accord nin lajɛ idée raciste yɛrɛ de fana b'a kɔnɔ parce que u bɛ fɛ ka a yira k'a fɔ ko maliden dɔw bɛ olu ka fisa ni tɔw ye même ni dɔnniya t'u la kalan t'u la fɛn dɔ kan ka d'u ma ten mɔgɔ tɔw kan bon maliden bɛɛ ye kelen bɛɛ bɛ place sɔrɔ cogo min bɛɛ b'a dɔn ni concours don bɛɛ de kan ka concours kɛ dɔnniya min b'i la o b'o la mais ka taa nkalon tigɛ dɔrɔn k'a fɔ ko n'i bɛ bɔ kɔrɔyan fan fɛ nin kan ka d'i ma nin kan ka d'i ma puis ka nkalon tigɛ tugun k'a fɔ ko Mali tun tɛ ka i sogo don kɔrɔyan fan mais n'i ye Mali lajɛ depuis Ala ye Mali da gouvernement yɛrɛ lajɛ gouvernement ma deli k'a kɛ ko nord mɔgɔw ta la a tɛ et puis n'i y'a jateminɛ gouvernement hakɛ mun sigira premier ministre hakɛ mun sigira mun bɔra nord la a ka ca ni Mali yɔrɔ bɛɛ ye kosɛbɛ donc ne nord ma dilan jɔn nɔ don hakili la ATT delila ka kuma fɔ Ala ka hinɛ a la a ko Kidali ko wagati dɔ kɛra gouverneur kun ye Kidalika ye maire kun y'a ye élu minnu kun bɛ o bɛɛ kun ye Kidalika ye wari fɛn fɛn dir'u ma u b'a bɛɛ tiɲɛ wa n'i taara ne minɛn fana k'i bɛ yɔrɔ dilan sira ni fɛnw dilan n'i nana n'a ye u b'a suɲɛ ka taa n'a ye bon ni a yɛrɛ ma aw n'a yɛrɛ y'o kɛ a ka yɔrɔ la a sigiyɔrɔ la a bɛ tila ka taa tugun ka bɔ ka taa kuma diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ ko Mali de mago tɛ a ka yɔrɔ la bon n'i y'a ye o nkalon bɛ kɛ dɔw bɛ u ka arajo n'u ka télé kun d'u ma ko nkalon tigɛ ça veut dire que olu mɔgɔw de ka miirina dɔ tun bɛ yen o de la n'i y'a lajɛ bi accord ko in a labɛnna cogo min na conseiller minnu tun bɛ ninnu bolo ka kɛ conseiller Faransi ani Suisse surtout Suisse ka ninnu former fɛn dɔw ka don a kɔnɔ a man ka don a kɔnɔ n'i yɛrɛ y'a tuma la u taara Algérie dɔw ko k'u t'a signé dɔw y'a signé u nana Bamako yan 15 juin 15 mai plutôt bɛɛ bɔra k'a signé ninnu sema mɔgɔw kun k'u t'a signé ko fo 20 juin 2015 u seginna ka na a signé ko parce que fɛn dɔ a yira k'a fɔ accord preliminaire dɔ farala kan min mɔgɔw yɛrɛ tɛ min kalama ko fɛn a tɔgɔ ye di surtout parti économique de olu ka dugujukɔrɔ fɛn b'olu ka yɔrɔ la olu de sago kan ka k'o la alors que k'a sɔrɔ depuis Ala ye Mali da n ye Kidali ni fɛnw yɛrɛ jateminɛ olu bɛ wari mun don budget la a tɛ mais budget wari tila bɛɛ tun bɛ ta ka taa d'u ma an bɛ baara min kɛ o de tun bɛ ta ka taa d'u ma mais olu tun bɛ o bɛɛ ye mun ye c'était pour que an ka bɛn o bɛɛ ye mun ye c'était pour que o ka ninnu ka sɔn k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ ye kelen discrimination tɛ an ka bɛn mais tubabu de y'a don u kunna parce que Mauritanie filɛ nin ye
Mauritanie n'i y'a jateminɛ jɛman minnu bɛ kɛmɛ sara la o tɛ tɛmɛ 15 kan mais fɛn bɛɛ taara ka d'u ma bon hakili la nin miirina sugu de bɛ o kɔfɛ k'a fɔ ko Mali fana o ka kɛ ten bon o tɛ se ka kɛ o an de dɔ ninnu tɛ kelen fura dama mɔgɔ ma an mara yan wa an tɛna sɔn fana mɔgɔ kan an mara maliyɛn bɛɛ de ye kelen ye donc an bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la n'i ye accord nin lajɛ o fɛn caman b'a kɔnɔ mun bɛ mɔgɔ la révolter fɔlɔ surtout u bɛ fɛ u ka gouverneur ko gouverneur u yɛrɛ de bɛ o élu à suffrage direct voilà suffrage direct tuma dɔw u tun bɛ fɛ même u yɛrɛ ka relation internationale ka tisser o ni dugu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ et puis ka tila ka fɛn d'u ma polisi d'u ma voilà o tɛ kɛ maire bolo dɛ mɔgɔw tun bɛ kɛ gouverneur de bolo ka maramafɛnw d'u ma et puis u yɛrɛ tun b'u ka enquête kɛ comme polisiw bɛ enquête kɛ cogo min ka se ka mɔgɔ minɛ ainsi de suite mais n'o o bɛɛ kɛra même nin bɛɛ la accord signera tuma min na a kun fɔra hakili la kalo 6 ka taa joli la ka don ba la mais ni président kura sigira dɔrɔn jusqu'à kalo 6 kɔfɛ nin bɛɛ kɛra a ma don ba la mun na parce que olu yɛrɛ de mun kan ka kɛ fɔlɔ olu yɛrɛ de y'o ban o ma a fɔra fɔlɔ maramafɛn o ka bila parce que constitution ko n'i tɛ golomasiri tabaga ye arme de guerre man kan ka y'i bolo donc désarmement mun kun fɔra préalable o ma s'o ma et puis u tun bɛ fɛ ko position dɔ b'olu bolo olu b'o garder mais o ye mun ye position o b'o garder a bɛna Bamakɔ yan a bɛ hôtel baw la a bɛ taa Mali yɔrɔ bɛɛ la mais mɔgɔ dɔw fana tun bɛ se ka yan ta ye mais a de ka yɔrɔ la a b'a fɔ ko fo mɔgɔw ka laisser passer ta ou bien ni autorités bɛ taa o tuma la i bɛ ka tile la ko fo ka wari dɔ sara ka taa ani fɛn ninnu k'a sɔrɔ a dalen man kan école hôtel baw kɔnɔ yan wari bɛ ka d'a ma ani fɛnw bɛ ka d'a ma n'i y'o bɛɛ jateminɛ sisan i b'a dɔn k'a fɔ mun b'u kɔ u ka maître ye mun ye u tun b'o de ka baara la hakili la sisan fana u b'o de ka baara la n'i y'a sema activé in ta Faransi ni fɛn minnu b'a jukɔrɔ ta olu de ka mɔgɔ minnu b'olu tigɛ kɔnɔ u y'olu de activé ta donc ka essayer ka kɛlɛ kɛ ta parce que n'i y'a jateminɛ Bɛri yɔrɔ min filɛ Bɛri tun ye zone u b'a fɔ o ma zone de non droit de trafic mun tun bɛ tɛmɛ cigarettes drogues ka mɔgɔw suɲɛ k'u feere ani fɛn wɛrɛw o tun bɛ wari min ladon u kun Ala dɔrɔn de b'a dɔn presque n'i y'a jateminɛ kalo o kalo miliyari caman de kun don o datugulen mun filɛ fɔlɔ o ma diya u ye parce que drogue feerela ninnu cartel ba ninnu minnu ka fɛn tun bɛ tɛmɛ ani narcotrafiquants ninnu ani fɛn cigarette plutôt cigarette trafiquants ninnu olu o ye multinational ninnu nin sugu ka to yen olu ka se k'u ka affaire kɛ o de kun ka d'olu ye même ni Faransi kun tɛ olu fana ka influence bɛ nin na pour que olu de bɛ maramafɛnw fana san ka d'u ma pour que ka se ka Mali ka essayer ka Mali golomasiri tabagaw Mali golomasiri tabagaw ka n'u sigi yen sinon n bɛ mun f'i ye k'a minnu minɛna sisan n'an taara tugun ka taa mun ye fɛn ta ye Aguelok ta ye mun ye Kidal ta ye donc Aguelok ni Kidal surtout Tessalit ninnu n b'a f'i ye mais Aguelok ni Kidal bɛ di tuma min na ne b'a f'i ye i bɛ tila ka vérifier i b'a ye mankanba tɛ bɔ a la parce que o b'a sɔrɔ MINUSMA non seulement a fanbaw taara mais olu bɛ di tuma min na MINUSMA ka dernier contingent de bɛ yan olu bɛ taa parce que n'i y'a ye u bɛ nin mankan kɛ o jigi b'a kan de ko ka an bila erreur dɔ la pour que a ka fɔ k'a fɔ ko droit de l'homme ko in tugun an bɛ ka dantɛmɛ wale dɔ kɛ pour que u ka se ka intervention kɛ voilà pour que u ka se ka intervention kɛ ka na mais fɔlɔ n'a kun b'u kɔnɔ an tɛ jateminɛ kɛ hakili la ze an ka état major général u bɛ jateminɛ ba la u bɛ ka fɛn caman jateminɛ mɔgɔw de bɛ ka kɔrɔtɔ parce que i m'a ye fɛn u y'a essayer sisan lere ka essayer ka maliyɛnw dusu labɔ kosɛbɛ ko ye lere yɛrɛ minɛ ka kɛ kan kɔnɔna na mɔgɔw yɛrɛ y'a vidéo ci ne ma u bɛ ka ne ɲininka a bɛ tan ne ko n ko cɛ aw tɛ kɛlɛ dɔn sa nin ye fɛn daminɛ dɔrɔn information fɛn fɛn bɛ na a y'a ta ka bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ne kɛlɛ banna tuma min na de a bɛ sɔrɔ ka information étudier tiɲɛ ye jumɛn ye nkalon ye jumɛn ye hakili la bɛɛ y'a ye sisan tiɲɛ kun ye mun ye nkalon ye mun ye bɛɛ y'a ye parce que souvent jugu i bɛ se k'a sama ka na fɛn dɔ kɔnɔ après k'a dafiri a da la tu vois o fɛn même voilà même n'a kun b'i bolo o kɔrɔ tɛ ko n'ale nana dɔrɔn e ye replier a nana o kɔnɔ ko i perdue la o tɛ o n'a tora yen o de ye perdu ye
mais n'i nana dafira da la ka ta tiɲɛ ka bɔ yen o kɔrɔ i ka stratégie de marché la hakili la bi maliyɛn an kan ka golomasiri tabaga fo u bɛ baara mun na u bɛ sacrifice mun na an man ka an jigi tigɛ o la jamais information dira cogo o cogo an kana an jigi tigɛ ne b'a fɔ bɛɛ ye bi mali bɛ yɔrɔ min na bi nin ko nin ka taa ko fɔ ka kidali kan ninnu di an ma an b'a bɛɛ assurer gɛlɛyaninw bɛ don a kɔnɔ mais bɛɛ ka da la ni nouvelle nana d'aw ma ko gɛlɛya dɔ donna a kɔnɔ a ka da la k'a fɔ o gɛlɛya a solution bɛ peut-être wagati ko de don comme sisan a ye mun ye mais ne ni étape ninnu bɔra la i b'a ye a tɔ bɛ nɔgɔya seulement an bɛ jigin mun na dɔrɔn o ye an voisin n'o ye Mauritanie parce que ale de bɛ ka refuge d'u ma sisan i y'a ye Liptako Gourma ka fisa mun na parce que bi u tɛ refuge sɔrɔ Burkina u tɛ refuge sɔrɔ Mauritanie u tɛ refuge sɔrɔ Mali la mais sisan voilà Mauritanie comme an yɛrɛ y'a ye Al Jazeera y'a jira u ka combattant ninnu bɛ ka soigner Mauritanie cogo min na ça veut dire que Mauritanie bɛ ko dɔ de la o parce que tuma bɛɛ an bɛ nin bɛɛ ye dugu tɔw bɛ attaquer mais olu tɛ attaquer la o ça veut dire que accord dɔ de bɛ secret dɔ de bɛ u ni terroristes cɛ mais ni Ala sɔnna Ala tiɲɛ bɛ bange seulement n b'a fɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ golomasiri tabaga an ka sɔrɔdasiw an ka état-major général de l'armée u kan ka fɔ u bɛ baara la su ni tile mɔgɔ kana u jigi tigɛ. Ok mais président ni bɛɛ la o olu bɛ ka SEMA bɛ ka parce que n'i ye jateminɛ kɛ communiqué nin na c'est comme SEMA bɛ k'i yɛrɛ enfoncer des jours an y'a ye u ka communiqué dɔ la yɔrɔ min u b'a fɔ k'olu ka partenaire min ye JIM ye donc bɛɛ b'a dɔn JIM de ye organisation terroriste de ye olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di c'est comme en 2012 waati min o ye jamana minɛ an y'a ye u ni terroriste de farala ɲɔgɔn kan ka se ka min ye Mali région ninnu minɛ kɔfɛ u n'u terroriste ma ɲɛ a la parce que Faransi y'a jira k'a fɔ ni terroriste tɛ se ka collaborer donc o ni terroriste bila ɲɔgɔn na u t'u yɛrɛ sɔrɔ Burkina ni kelen in fana na waati min an bɛ ka terroriste kɛlɛ olu ka mɔgɔw bɛ gouvernement kɔnɔ u ka mɔgɔw bɛ CNT kɔnɔ min ye Mali gouvernement ni Mali lasigidenso u ka mɔgɔw b'a kɔnɔ mais nin position ninnu na mais o mɔgɔw ninnu fana bɛ se ka to hali bi cogo di gouvernement kɔnɔ ka sɔrɔ olu yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ olu minnu bɛ gouvernement kɔnɔ olu ma bɔ u ka position réelle yira mɔgɔw la. D'accord mais mun f'i ye dɔrɔn Mali la k'a fɔ ko nin ye JINIM ye nin ye SEMA ye nin ye rebelle ye nin ye terroriste ye an ka jateminɛ na o tɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye a tɔgɔ ye di arme de guerre ta faso kama e ye terroriste de Faransi de nana ne nin ye k'a fɔ nin ye bon rebelle ye nin tɛ bon rebelle ye donc bon rebelle o bɛ ten mauvais rebelle o ye terroriste ou bien fɛn ka na o définition ninnu an t'o kɔnɔ n'i ye maramafɛn ta dɔrɔn k'i ɲɛsin jamana ma e ye terroriste de un point un trait i bɛ juger ten de wa i bɛ traiter ten de donc o approche de y'o ye n'u yɛrɛ ye déclaration kɛ minnu bɛ ka déclaration kɛ SEMA tɔgɔ la hakili la bi o yɛrɛ prévu y'an bolo k'a fɔ ko olu de bɔra accord kɔnɔ sinon an y'a f'u ye accord préalable a ye arme bila fɔlɔ ka na voilà puis constitution kura min bɛ yan parce que accord mun kɛra a bɛ Mali législation de kɔnɔ accord international tɛ o k'a fɔ k'a bɛ taa dugu wɛrɛ législation kɔnɔ non a bɛ Mali législation de kɔnɔ constitution bɛ yen a bɛ bila o hukumu de kɔnɔ constitution yɛlɛmana constitution y'a fɔ c'est état unitaire a banna donc mɔgɔ tɛ yen mun bɛ se k'a fɔ k'i bɛ dugukolo yɔrɔ dɔ revendiquer k'a fɔ k'o y'i ta ye o tɛ se ka kɛ tugun o ye kelen ye constitution kɔnɔ a fɔlen don dugu jukɔrɔ nafolo Mali de ta don mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i ta don k'a fɔ k'i bɛ to exploiter yɛrɛma ou bien fɛn o fana tɛ se ka kɛ donc sisan fɛn fɛn bɛ kɛ fɔlɔ an b'a bɛɛ lajɛ constitution kura in de optique la fɔlɔ o ye kelen filanan i ye mun fɔ ko minnu bɛ gouvernement kɔnɔ mɔgɔ an kan ka jateminɛ fɔlɔ tuma min na u taara ka don a kɔnɔ donc olu taara ka don a kɔnɔ tuma min na o y'a sɔrɔ nin gɛlɛya tun tɛ yen hakili la bɛnbɛn tun kɛra ka ban n'o y'a sɔrɔ olu jɔlen don o côté la k'u bɛ Mali ka côté de la voilà u bɛ to yen fɛn bɛ kɛ mais hakili la an ka autorités de kan k'o jateminɛ sisan mun bɛ Mali ka côté la ne a bɛ tiɲɛ de kan ou bien n'a bɛ nkalon de kan ne mun bɛ tiɲɛ kan an balima de don maliyɛnw fana de don an n'o bɛ fɛn mais ne mun tɛ tiɲɛ kan ne e ye criminel e ye terroriste de e ka kan ka juger kɛ c'est pour que mɔgɔw k'a faamu ne u bɛ Mali de la maliyɛn denw de don n'u bɛ Mali ka côté de la bi an ka fɛ parce que olu dɔrɔn tɛ o même avant ça fɛn na a tɔgɔ ye di
2013 2014 ninnu tuma la a kɛlen sema créé tuma tɔn caman tun b'a kɔnɔ mais tɔn dɔw bɔra ka na Mali ka côté la olu fana bɛ an fɛ bi donc an sɔnna ka an muɲu ko olu accepté cogo min na ka yafa u ma ninnu fana n'u sɔnna Mali an bɛ se ka yafa u fana ma an n'u bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ voilà. Ok, mais sisan président ni ko in bɛɛ bɛ ka kɛ ni reggae bɛ ka kɛ mais est-ce que solution jumɛn de bɛ yen et puis est-ce que bi communication fana autour de la guerre bi c'est-à-dire communication minnu bɛ ka kɛ c'est vrai la communication aussi contribue beaucoup à la guerre mais est-ce que communication sugu dɔw fana bɛ yen min bɛ kɛlɛ in kan est-ce que o fana tɛ kɛ sababu ye bi ka min ye finitigilakaw fana ka baara gɛlɛya est-ce que État manque de communication de la guerre autour de la guerre parce que c'est tout la communication de la guerre est très sensible c'est tout armée la café c'est quelque chose qui est très sensible est-ce que Europe fana faire manque de la guerre communication beke autour de la chose qu'a dit espérons bien qu'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye minnu b'a ɲɛdɔn ou bien n'a y'a sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ ka transition soutenir ni État yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa ka se ka u encadrer cogo dɔ la ka u kalan pour que vraiment communication ka se ka cadrer au lieu que ça aille dans tous les sens parce que les réseaux sociaux kɛmɛ fɛn bɛɛ ye. non la ye mun fɔ n sɔnnen don ma parce que communication ye fɛn dɔ ye bi hakili la guerre fan dɔ don importance ba b'a la guerre faamu don an kana négliger effectivement o défaut b'an na bi parce que n'i y'a jateminɛ Irak guerre filɛ américains u y'u préparé u y'u ka golomasiri tabagaw préparé cogo min a kama u ye journalistes fana préparé ten a kama u ni minnu bɛ taa même français an kɛlen ka Serval wele ka na il y a journaliste fɛn fɛn ye baara kɛ a tuma la a bɛɛ kun préparé len don a tuma la an ye image fɛn fɛn ye u ye mun autorisé dɔrɔn mɔgɔ si ma se ka image yira ka français ma mun autorisé parce que a tuma la ni an kun ye journal wɛrɛw kun bɛ yen an kun b'a dɔn ni français ka janfa depuis o don parce que u nana dɔrɔn ko na terroristes ka colonne mun bɛ yen pick-up ninnu à peu près 200 comme ça voie libre dir'u ma cogo min na u ka boli ka taa nord la k'a sɔrɔ aviation français aviation m'u bombardé fo m'u bombardé fɛn corridor vert de dir'u ma ka taa depuis yen yɔrɔ la an kun b'a dɔn ko janfa bɛ yen mais an ma se k'o dɔn parce que journaliste wɛrɛw kun tɛ u yɛrɛ dɔrɔn de kun ka journaliste bɛ yen o de la bi bi in na ne fana ye mun fɔ u k'a jateminɛ u kana jateminɛ dɔrɔn ko DIRPA dɔrɔn parce que DIRPA kɔnɔna fana la sɔrɔdasiw yɛrɛ de fana don donc olu ka liberté ani journal gansanw ka liberté fana tɛ kelen ye u ka façon de réflexion a tɛ kelen ye traitement tɛ kelen ye effectivement donc sisan ne ni sugu bɛ kɛ u kan ka journaliste damadɔ de magir'u yɛrɛ la u ni minnu bɛ se ka taa terrain kan ɲɔgɔn fɛ tuma bɛɛ mun tɛ DIRPA dɔrɔn minnu bɛ se ka minnu bɛ réseaux sociaux dɔn kosɛbɛ parce que communication officielle ani réseaux sociaux bi réseaux sociaux mun ka ca kan kosɛbɛ il faut que a ka kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ psychologie manipulatrice dɔn tu vois parce que psychologie manipulatrice yɛrɛ mun bɛ barika don a la ni fake news dira le fait k'a bɛ cari yɔrɔ bɛɛ la o de la n bɛ maliyɛnw wele tugun k'a f'u ye chaque fois ne nin ko sugu ninnu bɛ kɛ information scientifique de source officielle a kana cari parce que dɔ bɛ se ka k'a yɔrɔ la o bɛ fɛn dɔ ta ka ca u ma ten a t'a dɔn a b'a information traité cogo min na a bɛ girin ka a bila bɔlɔlɔ kan a bɛ se ka fɛn gɛlɛya caman don kow la a bɛ se ka tiɲɛli caman don k'a sɔrɔ a yɛrɛ t'a dɔn donc information bɛ manipuler cogo min na bi n'i tɛ professionnel ye e kɔni e b'a publier mais code mun b'a kɔnɔ e t'o dɔn o de la n b'a fɔ caman ye e bɛ ka content na a bɛ k'i kɔnɔ ko non e de fɔrilen don parce que e de fɔlɔ i b'i ka groupe kan e de fɔlɔ nouvelle min sɔrɔ i jɔ n ka yira tɔw la ko e bɛ a kalama kosɛbɛ ka sɔrɔ n ka cɛ a bɛ kɔnɔ e bɛ mun kalama i tɛ foyi kalama parce que mun b'a kɔnɔ e ɲɛ bɛ mun na ani mun b'a kɔnɔ o tɛ kelen ye c'est à dire e ɲɛ bɛ min na ni message b'a kɔnɔ o tɛ kelen ye voilà o tɛ kelen ye o de la mɔgɔw kan k'u kɔlɔsi kosɛbɛ a ka fɛnw traitement to fɛnw bolo professionnel bolo surtout a bɛ fɛn dɔw ye bi bi in na spécialistes bɛ profilage la u bɛ se ka mɔgɔ étudier kosɛbɛ ka tila ka a voix n'a cogoyaw bɛɛ avec les ordinateurs k'i bila kuma dɔ fɔ la i ma mun fɔ ye ka garde de guerre u bɛ se ka chaîne changer parce que tuma dɔ la i bɛ fɛn dɔ ye a mɛnna u delila ka su dɔw yira mun kɛra Nigéria Boko Haram ka fɛn dɔ k'a yira k'a kɛ comme n'o bɛ ka kɛ Mali la bon ou bien même il y a bâton Chili u ye image fɔlɔ minnu yira Somalie image ni fɛn ninnu mais tiɲɛ kun t'a la i m'a ye
ou bien sisan u b'a fɔ ko u ye an ka avion dɔ jigin ani fɛn ninnu k'a sɔrɔ montage dɔrɔn de don n'a y'a sɔrɔ n'an ka fɛn fɛn bɛ perdu tuma bɛɛ état-major général b'a fɔ nin ye problème nin sɔrɔ nin ye problème a tɛ dogo mais ni e y'a sɔrɔ source min na i t'a dɔn kana publier surtout maintenant cybercriminalité loi kɔrɔ min bɛ yen i nɔ bɛ se ka minɛ mɔgɔ caman k'o jateminɛ k'a fɔ ko ni i ye fɛn ta a tɔgɔ di fausse nouvelle sugu dɔ ta ka a distribuer dɔrɔn i fana ye complice i nɔ bɛ se ka minɛ voilà bon même a bɛ groupe kan groupe minnu ye modérateur a kan u fana nɔ bɛ se ka minɛ administrateur donc mɔgɔw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ quoi. Ok, maintenant sisan président nin bɛɛ c'est à dire ni terrorisme jateminɛ terrorisme a kuma ka ca an bɔra k'a fɔ ni jamana 3 minnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ yira k'a fɔ quand même ce sont les pays les plus pauvres sinon dɔw ka kuma la ko jamana 3 minnu ye fantan jamana ye olu ma n'u bolo di ɲɔgɔn ma c'est à dire économiquement c'est à dire ça c'est sur le plan mais parce que an y'a ye ko fɛn caman bɛna kɛ hali sɔrɔ siraw fɛ o bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa sanni ni feerew ni fɛnw bɛɛ ka se ka kɛ sɔrɔ sira fɛ même économiquement nin ko in est-ce que bi bi in na an bɛ se k'a fɔ l'économie de ces 3 pays là tienne. Mais ko kelen corriger quoi k'a fɔ ko ces 3 pays-là sont les pays les plus pauvres. U y'a ye i bɛ k'a fɔ ni Amérique ni France ka miirina ani Banque mondiale. Wa ka b'o de ma. Parce que olu bɛ fɛn jateminɛ cogo min na bi bi in na économie la an tɛ pauvreté jateminɛ ten dɔrɔn. Mais exemple dɔ d'i ma. Wagati dɔ kɛra e ka Arabie Saoudite ta ou bien e ka Dubaï ta i ka san 50 ɲɔgɔn lajɛ kɔfɛ. C'est très pauvre u b'a fɔ cogo min na mais mun y'a kɛ pays riche ye bi est ce que u taara fɛn dɔ de inventé ka na o tɛ o est ce que diɲɛ kɔnɔ fɛn dɔ de birina ka bi o tɛ o seulement u ka nafolo mɔgɔ wɛrɛ de tun bɛ ka a kulonkɛ la k'u bolo lasɔn u y'u ka nafolo k'u yɛrɛ ta ye u sera k'u ka dugu développer bi an ɲɛ b'a la ko waritigibaw don donc même tuma min na tun bɛ fɔ ko pauvre don waritigibaw kun don mais seulement a wari mɔgɔ wɛrɛw de kun sago b'a la o de la n'i y'a lajɛ an ka zone de 3 frontières bɛ yɔrɔ min na bi nafolo min bɛ yen bi a jugora a ka ca ni Dubaï ta ye mun bɛ Dubaï jugora a ka ca n'o ye donc sisan n'a 3 y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma munna an y'a daminɛ accord de défense min b'a kɔnɔ fɔlɔ c'est pour que an ka se k'a yɔrɔ protéger fɔlɔ donc n'a kɛra an yɛrɛ ta ye an de bɛna exploiter an sago la donc ni an ma k'an yɛrɛ jugu ye yanni san 10 san 20 cɛ an fana bɛ développer ta ye comme fɛn donc dugujukɔrɔ nafolo min bɛ an bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ a wari yɛrɛ de bɛ se ka bɔ o la ka sɔrɔ an m'an jigi da mɔgɔ wɛrɛ ka wari kan i y'a ye donc mɔgɔ minnu b'a fɔ ko setu yanni fɛn ninnu faamuyalibaliya de don pauvreté c'est relatif ne jigiya yɛrɛ de t'i ye ne foyi yɛrɛ de t'i bolo o de la i ye pauvre ye mais ne fɛn b'i bolo i ma a daminɛ fɔlɔ de i tɛ se ka kɛ pauvre ye i ka pauvreté c'est relatif. Ok, d'accord. Nin waati na min ye an bɛ se k'a fɔ ko ninnu bɛ ka sigi sen kan kalata ko kumaw bɛ ka fɔ an y'a ye min ye ministère national territorial ministre d'État a ye parti politique mɔgɔw walasa ka se ka kuma calendrier bɛ se ka réajuster ka kɛɲɛ ni an bɔra k'a fɔ référendum kun ye glissement dɔɔni don chronogramme na mais kalata président aw ɲɛ b'a la est ce que an bɛ se k'a fɔ kalata bɛ se ka kɛ nin waati nin kɔnɔna na o ye fɔlɔ ye filanan caman fana bɛ k'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ min ye président Assimi Goïta ye hali n'a ko a bɛ fɛ ka kan bɔ min ye jamanakuntigi nɔfɛ ko a tɛ se ka kan bɔ ka kɛɲɛ ni ko gafew b'a yira sɛ ko gafew kɔni y'a diya ka fɔ vraiment président kalata ale sen tɛ se ka y'a la. Timine n bɛ ko kelen f'i ye quoi ni an b'an yɛrɛ bonya fɛn fɛn ye CEDEAO ka ko ye an k'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ fɛn fɛn ye CEDEAO bolo nɔ ni fɛn dɔrɔn an k'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ parce que CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ fɔlɔ y'a jira olu minnu b'a ɲɛfɛ fɔlɔ olu yɛrɛ tɛ CEDEAO textes bonya n'a t'u ka nafa la an ye Côte d'Ivoire yan o m'a bonya Nigeria bɛ ten o m'a bonya même sisan u ye décision minnu ta Niger kama u ye CEDEAO texte bɛɛ de sɔsɔ donc tiɲɛ tɛ CEDEAO ko la ni ne mɔgɔ y'i bolo bila sɛbɛn na mɔgɔ min tɛ mɔgɔ ladiri ye mɔgɔ min t'a yɛrɛ bonya hɔrɔnya tɛ mɔgɔ min fan fɛ
ala yɛrɛ bɛ yamaruya di ma i k'o kumakan i k'i sen bɔ o la i fosi ka bɔ o la donc n'an bɛ ko kɛ an ka ko kɛ ka bɛn an yɛrɛ de ma mun bɛ an ka nafa la an ka diɲɛlatigɛ mun b'a nɔgɔya an ye an ka ko kɛ ka bɛn n'o ma effectivement ministre de l'administration territoriale a ye parti ni fɛnw wele donc n'u ye miirina sɔrɔ u bɛɛ ka bɛn a kan même sini n'u ko an ka taa kalata la an bɛ se ka taa kalata la mais an ɲɛ b'an ka jamana bɛ cogoya min na bi ni an t'an yɛrɛ ma jugu ye an tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ a ye bɔ an ka taa kalata la sini o tɛ se ka kɛ bɛɛ b'a dɔn sa an bɛ mun na ne ka miirina ye mun yɛrɛ Koroma ka miirina ye mun an ka to MINUSMA in ka taa fɔlɔ ni MINUSMA taara an ka kan ninnu a bɛɛ ka basigi région ka opéralisation a bɛ senna donc o temps kɔnɔ EJ bɛ k'i préparer ni EJ bɔra ka calendrier mun fɔ dɔrɔn an ka tugu o kɔ parce que an ye kala ta bi o an y'a ta dans un an o tɛ se ka Mali développement basigi au contraire même ni kala ta kɛra gouvernement falen ni fɛn ninnu a bɛ na ni mouvement de flottement dɔ ye a bɛ ala segin kɔ de sisan an kan ka jamana a dilanni a refondation k'o de sinsin kosɛbɛ parce que jamana o jamana bɛ yen diɲɛ kɔnɔ i tɛ jamana ye k'a fɔ ko démocratie de nana jamana développer a tɛ o jamana tɛ mais ne jamana développer de démocratie bɛna pour que ka ko tɔ basigi mais démocratie tɛ fɛn mun bɛ jamana basigi o jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ. Ok mais président est-ce que bi an bɛ se k'a fɔ ɲinɛ diɲɛ ko nin ye jamana saba ninnu bɛ se k'u ka monnaie gosi bi ou bien puisque an ɲɛ bɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ ka kɛ bloc fila ye dans le bloc des BRICS ani min ye bloc occidentaux ninnu ye est-ce que ni jamana saba ninnu bɛ se k'a fɔ ko bi u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan walasa k'u ka wari gosi parce que ni dulonni bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana ka wari kɔnɔna a bɛ kɛ kasara dɔ ye parce que an b'a fɔ franc CFA surtout a jira k'a fɔ hali français min yɛrɛ bɛ wari garanti a tɛ dun olu fɛ yen. o ka an ka monnaie gosi a ka nɔgɔn a ka gɛlɛn a ka nɔgɔn mun na ka monnaie imprégné a chemin bɛɛ dɔnnen don a technologie bɛɛ dɔnnen don a bɛ se ka garanti cogo min na o bɛɛ dɔnnen don donc gɛlɛyaba t'o kɔnɔ gɛlɛya bɛna yɔrɔ jumɛn an partenaire kɔrɔ ninnu olu bɛ se ka gɛlɛya mun lase an ma an k'an k'o de jateminɛ parce que bibi in na n'i ye France lajɛ sisan a bɛ tɔnɔ mun sɔrɔ CFA la ala dɔrɔn de b'a dɔn parce que feere fɛn tɛ France bolo bi diɲɛ kɔnɔ a fɔ ne yɛrɛ y'a f'i ye France bɛ tɔnɔ sɔrɔ mun na ka tɛmɛ CFA kan est-ce que y'a ye CFA fɛn fɛn bɛ dilan fɔlɔ an bɛ garantie de bila a kɔrɔ an bɛ taa an ka sanu de bila yen ka sɔrɔ ka n'i ye fɛn lajɛ 10 000 francs billet lajɛ a dilanni a cayalenba a tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 15 kan tu vois mais n ko France b'a jate an kun 2000 ye est-ce que fɛn b'a bolo diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka mun feere k'o fɛ mais n'i taara u ɲininka u b'a fɔ k'ayi ko non olu yɛrɛ de bɛ an ka économie fɛn parce que voilà n'i taara u ka banque centrale la ko France banque yɛrɛ ka données filɛ nin ye par exemple olu ye sanni feere mun kɛ u ka échange ani diɲɛ tɔw cɛ ko n'i y'a jateminɛ sisan euro la capital 700 milliards la o 700 milliards n'i y'a jateminɛ farafinna jɔyɔrɔ ye 25 milliards de ye o 25 milliards yɛrɛ pays du nord ninnu de ka fɛn ka cɛw la mais n'o fɔra économiste ninnu e mun tɛ ko dɔn i b'o de ta ka to o jansi mais i b'a kɔnɔna de lajɛ mun de b'o kɔnɔ France filɛ a bɛ nafoloba bɔ fɛn na par exemple Congo a bɛ pétrole bɔ Congo a t'a bɛɛ fɔ fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn bateau fantôme minnu bɛ bɔ o kɔrɔ ye mun jatelen tɛ fɔlɔ o ye fɔlɔ filanan u bɛ pétrole bɔ u b'a feere u yɛrɛ de ma yen dasu la fɔlɔ u ka société min bɛ Belgique ani Suisse u b'a feere u yɛrɛ de ma dasu la ka tila ka to raffiné yɔrɔ wɛrɛ o wari min bɛ don France trésor la o tɛ compter k'a fɔ k'o bɔra an fɛ est-ce que i y'a jateminɛ donc à l'origine o nafolo bɔra an de fɛ yan mais o tɛ jate donc u bɛ o statistique de bɔ k'a fɔ k'u b'an kunkolo ɲagami k'a fɔ n'o n'an ka échange kun bɛ olu tun bɛ ka mun fɔ n'o tun ye tiɲɛ u tun t'u nɔrɔ an na tan n'i y'a nɔrɔlen b'an na tan u bɛ fɛn min sɔrɔ yan o de barika ka bon mais u bɛ tɛmɛ n'a yɔrɔ wɛrɛw fɛ même a lajɛ par exemple fɔlɔ an bɛ taa engrais san ou bien fɛn dɔ san Russie la an ka société ninnu bɛɛ tun bɛ tɛmɛ France fɛn dɔ de fɛ parce que transfert d'argent pour que a ka nɔgɔ i ma wari tɛ an bolo ou bien u bɛ condition kɛ cogoya dɔ la an tɛ se ka taa san warijɛ la directement donc ko fɔ juru
alors que usine minnu olu tɛ juru dɔn bon mɔgɔ minnu bɛ se ka san ni warijɛ directement o tun ye faransi société yɛrɛ de donc olu de tun b'a san ka intermédiaire kɛ k'u ka tɔnɔba ta kan ka a feere an ma jɔn bɛ wari ladon u ka kɛsu kɔnɔ an tɛ yan sinikɛnɛ ma ni an yɛrɛ bɛ taa san an ka fɛn san directement reçu fɛ k'a sɔrɔ an ma tɛmɛ o cɛ u bɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ u tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ donc u bɛ nin gɛlɛya bɛɛ de jateminɛ sisan ni an ko k'an b'an yɛrɛ ka wari dilan an ka ko tɛna siri u la u b'a essayer ka gɛlɛya sama d'abord an ka garantie ni fɛn minnu bɛ u b'a fɔ k'u tɛna n'o ye n delila k'a fɔ sɛn caman kan an ka fɛn filɛ nin ye wari filɛ nin ye mali ka seriden nin n'u y'a dɔn ani burkina ani niger sini kan b'a fɛn dɔrɔn u b'a fɔ ko bon ko wari bɛ démonétisera c'est à dire que wariw tɛ tugun donc o papier gansan de bɛ to an bolo mɔgɔ tɛna a minɛ yɔrɔ si parce que d'ailleurs yɛrɛ wari nin a tɛ minɛ yɔrɔ si kɔrɔlen faransi de bɛ se k'a minɛ dɔrɔn ka falen ni fɛn wɛrɛ ye i y'a faamu donc o gɛlɛya minnu b'an kan mais mun ye problème ye an yɛrɛ de ka jamanaden ninnu dɔn minnu ye kadiribaw ye u dɔw bɛ BCEAO la u dɔw bɛ fɛn na u bɛ minnu sara olu de b'a fɔ an kana taa a bɛ stabilité don an kun a bɛ nin don an kun a san joli ye nin an bɛ nin an tɛ ka développer a tɛ kekuya dɔɔni ouais parce que olu ka sɔrɔ dɔrɔn u ɲɛ b'o de la donc même ne jamana bɛ tɔɔrɔ olu bɛna dɔrɔn k'a ɲɛfɔ an kana sɔn an kana sɔn sinon an ka wari a diyara faransi a ma dilan même ne conséquences dɔ b'a la mais conséquence an b'a essayer de a conséquence de kana barika kana bonya o de la mɔgɔw k'u jasigi an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ baara la baara dira minnu ma u b'u ka baara dɔn k'a kɛ seulement a ka kɛ mɔgɔ ye minnu ye patriote ye minnu tɛna jamana janfa komi an ka sanuko la minnu tun bɛ cadre minnu tun bɛ n'u y'an janfa tan ka mali tɛgɛ bɔ sanuko la k'a di étranger ma o n'u yɛrɛ donc an k'an jija nin na. ok président an bɛ ka taa waati surunyana ka ban ni waati na an bɛ se ka an b'a kun cɛ ni min ye sisan solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ nin na ani welewelekan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin jamanadenw bon solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ crise in na i ye fɛn fɔ crise in na an k'a dɔn k'a fɔ ko an ka kɔrɔnfɛla gɛlɛya min bɛ yen bi an ka golomasiri tabaga minnu bɛ kɛlɛ la a caman ye arabu ye a caman ye tamasɛki ye a caman ye kɔrɔbɔrɔ ye a caman ye bamanan ni fɛnw ye donc mɔgɔw kana jateminɛ k'a fɔ ko terroriste minnu bɛ yen ko siya b'u la ou bien couleur b'u la jɛman don ou bien finman don non terroriste an ni terroriste minnu bɛ kɛlɛ la siya suguya bɛɛ b'a la siya suguya bɛɛ b'a la donc mɔgɔ kana fɔ k'i bɛ taa baga dɔw ma dɔrɔn parce que sema mɔgɔw bɛ kuma ta ou bien fɛn dɔ non parce que n'i y'a jateminɛ bi tamasɛki kunda n'i y'a ta 100 sara la i b'a sɔrɔ 99 maliyɛn minnu bɛ mali fɛ kosɛbɛ bon caman bɛ u bɛ kɛlɛ la u bɛ ka dɔ ninnu kɛlɛ u bɛ ka sa u denw bɛ ka sa u yɛrɛ bɛ ka sa donc an k'an kɔlɔsi o kuma ninnu na parce que n bɛ to ka dɔw mɛn u b'a fɔ ko rébellion tuareg tɛ yan dɛ mali kɔnɔ rébellion tuareg tɛ yen entité tɛ yen k'a fɔ ko rebelle tuareg ou bien o tɛ yen mali kɔnɔ y a les maliens y a les terroristes a b'o théorie fila de a b'o fɛn o distinction fila de bila o kunna maliyɛn denw ani terroriste minnu ye terroriste olu de bɛ ka kɛlɛ sinon a tɔ bɛɛ ye maliyɛn den donc an k'an kɔlɔsi o la filanan an ye mun bɛ ka kɛ sisan alliance des états du Sahel AES ni n bɛ ci bila de an ka force de sécurité mɔgɔw ma vraiment pratique dɔ bɛ yen n bɛ o deli u ka dabila déjà an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'u tɛgɛ bila sɛbɛn na ka ban ko an bɛna alliance k'an bɛɛ ye kelen donc k'a fɔ ko Burkina ou bien Niger carte d'identité b'e kun ne bɛ bɔ yan ka t'i ka yɔrɔ la poste o poste policier ou bien gendarme dɔ bɛ na ko i ka 1000 francs sara i ka non an k'a dabila k'a sɔrɔ fɛn ma kɛ yɛrɛ u yɛrɛ k'a dɔw yɛrɛ bi k'a fɔ ninnu i ye Burkina bɛ o i ye maliyɛnw n'i bɛ nin yɔrɔ yɔrɔ a dabila a cɛ man ɲi a b'an ka jamana tɔgɔ cɛn n'i ye maliyɛn i taara Burkina a tɛ k'i la i ye maliyɛn i taara Niger o t'a k'i la mais Mali an de ka mɔgɔw bɛ nin kɛ ko fo sisan ninnu fana b'a essayer ka imiter réciprocité voilà k'u imiter sinon ne taara Burkina n ka mobili la ka taa ka sigi mɔgɔ si ma fiyɛ k'a fɔ ko Mali plaque d'immatriculation bɛ na ça a été la même chose en Guinée fréquemment ne tun bɛ taa n ka mobili la Guinée ka na mɔgɔ si tɛ n lajɔ k'a fɔ ko Mali plaque de bɛ la a bɛ taa k'an tɔɔrɔ mais Mali de la i b'a ye dɔrɔn ne Burkina numéro b'i ka plaque b'i ka fɛn na
Niger plaki b'i ka mobile la dɔrɔn an ka polisi mais an ka dabila a fɔra k'an ka jamana an bɛ dunan bonya an ka dɔn minnu ye an yɛrɛ ye an k'olu bonya donc n bɛ u deli u ka o ko ninnu dabila parce que jamana saba de sa an bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka balimaya ka sinsin k'a sɔrɔ ni frustration ninnu ma don a la parce que Burkina baarakɛla dɔ yɛrɛ bɛ yen bi a y'a fɔ n ye ale obligera de k'a ka plaki bɔ k'a bila ka taa ka Mali plaki ɲini pour que a ka lafiya dɔrɔn quoi sinon a tun b'a kɔnɔ yɛrɛ a k'a ka mobili bila ka taa alors que a nana baara de la yan yarɔ o ko sugu kɔni ma ɲi donc n bɛ hakili la dɔgɔkɛ yɛrɛ directeur général de la police général de police Sulemani Tarawele a ka foliba bi yan dɔgɔnin don mɔgɔ min don an bɛ ɲɔgɔn bonya kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn kanu mais n b'a dɔn a b'a ka baara fana dɔn mais a nana yɔrɔ min na fɛn caman kun tiɲɛnen don a y'o redresser mais mɔgɔ i kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ yɔrɔ kelen o de la n bɛ a collègue tɔw u k'a dɛmɛ redressement bɛ a bɛ ten fɛn gendarmerie fana bɛ ten général Musa Tumani Kone ale nana kɔsa in na mɔgɔ min don an ye baara kɛ kɔrɔlen n b'a dɔn a kalannen ninnu fila bɛɛ u kalannen don u bɛɛ ye docteur ye u bɛɛ kalannen don kosɛbɛ ale yɛrɛ nana ni miirina mun ye ni pratique kolon ninnu caman bɛ a bɛ fɛ k'a bɛɛ bɔ yen d'ailleurs a nana a y'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen a man ɲi peut-être a tɛna sɔn k'a fɔ mais ne b'a fɔ a ka gendarmerie fɛn kɔnɔ a y'a sɔrɔ o wari kolon minnu bɛ yen a y'a bɛɛ bɔsi ka cantine de jɔ n'a ye tu vois ko ale yɛrɛ mago t'a dɔrɔmɛ la tu vois donc ni u ma dɛmɛ ka nin baara kɛ ka ɲɛ parce que n'i y'a ye même terrorisme an bolo a buguna yɔrɔ dɔw la parce que le fait que seulement yen denmisɛnnin minnu bɛ yen u k'u tɔɔrɔla 100 minɛ ani 200 minɛ u la ka kɛ komi ne malidenw tɛ voilà donc sani n ka bɔ kuma la an ka tasi bila kɛ minnu tora nin kɛlɛ ninnu na a kɛra bateau ye a kɛra bɛr ye a kɛra lere ye ala k'u bɛɛ dayɔrɔ sumaya ala ka yafa k'u ma ala ka alijinɛ k'u garisɛgɛ minnu banana ala ka kɛnɛya d'u ma an bɛ ala deli halisa ala ka se di an ka golomasiri tabagaw ma an ka état major général u ka foli bi yan an ka ministre filaw défense ani sécurité u fila bɛɛ fana ka foli bi yan u bɛ baara la kosɛbɛ an ka président yɛrɛ n'o ye Asimi a ka foli bi yan parce que a bɛ ka Mali bila sira mun kan bɛɛ kɔntannen don donc ani CNT yɛrɛ n tɛ se ka bɔ yan ni ma Mali Jaw fana fo a fana ka foli bi yan maliyɛn denw bɛɛ ka foli bi yan Korema muso n'a cɛw ka foli bi yan Korema porte parole fana n'o ye mun mina i ka plateau yɛrɛ kan tuma awɔ Sigi Fɔnba ne kelen kɔrɔkɛ o nɔrɔ Abubakar Sigi Fɔnba n bɛ a fo n'i ko i kelen kɔrɔkɛ o ka da yɛrɛ a kɔrɔlen dɔ minɛ si min b'a ka wolosɛbɛn kan a ka kɔrɔ n'o ye o de la ne dɔw ye a ka wolosɛbɛn a ka carte d'identité a bɛ k'u kɔnɔ ko denmisɛnnin tɛ koyi ɲɔ yɛrɛ de don donc bɛɛ ka foli bi yan hakɛto bɛ n la salamu ok merci ni kuma ganna mun na mɔgɔw ka yafa ka se ka faamuyali di an b'i fo sabula an y'o de fɔ kunnafoni jamana in kɔnɔ a ma nɔgɔn surtout ka mɔgɔw wele ka na walasa ka mɔgɔw lafaamuya o ye fɛn ye min kan ka fɔ kosɛbɛ donc an b'i yɛrɛ fo sabula sanga ni waati y'o de fɔ e ka fara Abubakar Sigi Fɔnba kan aw kɔni kabini a ko daminɛ a mana gan waati o waati n'a ka da gosi a ka da yɛlɛlen don n'an taara président yɛrɛ fɛ an bɛ président tɔɔrɔ an bɛ café min n bɛ président ka bureau bɛɛ don ɲɔgɔn na ne yɛrɛ o don ne yɛrɛ bɔra ni président yɛrɛ ka bɔli kelen donc an bɛ bɛɛ fo ka Abubakar Sigi Fɔnba fo nin waati na n t'a dɔn n'a bɛ san filo a bɛ Ɲamakɔrɔ n t'a dɔn a kɔni bɛ yɔrɔ min na nin waati na yɔrɔ sabanan fɔ sabanan yɛrɛ